Ambalma tele shirifla flebo malikona ani malikoka ami wala nyumando fulike kanyeshi au kilingili mbela jilima fu osigorola amba fonga ko bisimla ko jabaran so mandi koroni ko bamananga kuna funi alikene odaelentoi ere nouveau sugublo mbara olu nundu na kabeni kunu alamsai décembre kalo klimuka ani duru samba flani mukan duru dulanchi kene stade du 26 mars kene baka yirima joka ofeno kene nyere ni adem faya tumbe monsieur Abdou Koulibaly Bulu ni ale association sigida yelen du Mali manyemaye akunsheri alendo Mali seko ni dongo ministri ka nona blafe ka fara kuna fundi ko ministri ale ka chef de cabinet ka ani banjuku danteni ale kuna fundi lo tokola soba maison de la presse o manyemaye oni anyona chama wero Sheriff la jabaran so tokala Amadou Kamara anaka jatala Boubacar Traoré de Toubé wi ansama munula anga je ko sheri anyoko fe Renouveau Expo nenia chien galier groupe Renouveau Mau ukani hakilna nyumam bainta ka nyeshi uka jamajere kuluma no uka telespectateur uka numbago nu demembago kan kene bain sigi ka beni kan sambafla ani mugani duru Maroku ko finino anye Renouveau Expo sigi 5 ans wala sa ka Mali bolola bara ka kokoroma do jagumsenin ke bagaw ka udeme uka yeje to nyumana ani hakilna me mogodowla nu be bolola bara kokoroma do inafo association sigida yele jekulu min do amana mogow ye siranyma min kan akera muso jekulu ye akera demsen jekulu ye akera ale maamino nu deseleno nu mago be demendo la deme min nu ya soro be sega sinima siningenema u be sega u yereta donc anye kenen sigi ni jamakulu nunu ne togola aywa kenen sigile anya ye ka fo kuna fo ndi joyoro ka bon kusebe ame fon fenke kumate bolola bara fen chaman be an kun hakilla ka fo ko atsaka glan ni kofelate abe san ka bo kofe ka do an fe an mais ni wakati nunu kono anya ye ka fo abe saka ke an fe an malla wa che kan yere fana iba fo kenemata o donc ni ye olu mogo kokoroma do iba ye ka fo ibe u jageleya u ka do fara u ka bara chesiri kan u ka saka tale minen kuraw nyini parce que u ka minanw be san kuna fo dimina de be saka o barake o la groupe Renouveau ye ni kenen sigi wala sa mogo minu be nyon sora no u ka baraketaw la u ka saka yebaga nyuman sora la ka sambaga nyuman sora la u ka baraketaw la u yere dama ni nyonche dɔw be ɲɔgɔn sɔrɔ i b'a sɔrɔ ni kɛnɛ n'a ɲɔgɔnnaw tɛ u kun tɛ ɲɔgɔn ye abada cɛ ba min kɛra ni hakilina ba in denfa ye n'o ye monsieur Abdou Koulibaly ye n'ale ye jɛrɛjɛkulu sigida yelen du Mali maa ɲɛma ye a nisɔndiyalen ni denfaya in na a ye foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin Renouveau jɛrɛjɛkulu ma ka sɔrɔ ka welewelemadɛ kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la AEC ale jamana kɔnɔdenw ma k'a ɲini fɛ u ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nisɔndiyalen do kosɛbɛ wasa de bɛ n kan bi mais groupe Renouveau mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo u ka nin hakilina ɲuman na olu minnu sɔnna ka nin hakilina ɲuman ta ka ɲɛsin maliyɛnw ma olu kɔfɛ an bɛ an ka AEC président saba bɛɛ lajɛlen fo olu minnu fana sɔnna ka nin hakilina ɲuman ta ka u yɛrɛ ni di pour que an bɛ se ka kan yɛrɛ cogo min na an ka président kɔrɔ dɔ ye nin fɔ an ɲɛna ko adamaden i ka hakɛ fɔlɔ i ka jamanadenya hakɛ fɔlɔ o ye i sen kana bɔ i ka jamana kunkanko kuma na n'i sen bɔra la dɔrɔn i ka hakɛ minɛli la an dun an ka hakɛ kun minɛna anw na kuma kun t'an bolo k'a fɔ an ka jamana kunkanko kuma na nka bi ni ala y'a kɛ anw ye kumada sɔrɔ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ka kan an yɛrɛ ka an ka moribulibaga bi ne kɔni hakili fɛn tɛ o bɔ an bɛ président saba fo ka maliyɛnw fo ka burukinabew fo ka nigériens fo en même temps ka sega Renouveau fo olu minnu sɔnna ka u ka nin dana ta ka da ne kan nin tako fɔlɔ la ka n kɛ a denfa ye n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen jamanaden bɛɛ lajɛlen ma an ka sɔrɔ busubagaw ani an ka faamaw yɛrɛ u ka u bolo don nin fɛn kɔrɔ hakilina ɲumanba de don a bɛ se ka kɛ sababu ye ɲinan ta kun fɔlɔ kɛra Mali la yan mais pour que pas san wɛrɛ an ka taa o tako filanan kɛ Wagadugu walima ka tako filanan kɛ Ɲame donc a bɛ se ka kɛ ni faamaw u bolo da ko kɔrɔ ani jamanaden bɛɛ lajɛlen jamana ɲumanden bɛɛ lajɛlen u k'u bolo nin fɛn kɔrɔ pour que a kɛ badabada ye jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ hakilina ɲumanba in n'a bɛ ka kɛ stade du 26 mars da la yirimajɔkaw fenino a kɛra wagati ye cɛ ani muso denmisɛn ani maaba bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Renouveau ka nin kɛnɛ sahalen in kan k'u ka nisɔndiya yira maaba minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen u bɛɛ lajɛlen foli ni waleɲumandɔn kɛ ani tasibila kɛ ka ɲɛsin Renouveau a jamajɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ka sanga n'u ka nin miiriya ɲuman ye i kɔni welela kɛnɛ kan cogo cogo la ni fɛn ma d'i ma i yɛrɛ na fɛn dɔ sɔrɔ bon alhamdulilayi Dieu merci an kɔni b'a fɔ ko an ye fɛn dɔ sɔrɔ yan ka ban ka chance yɛrɛ sɔrɔ ka tila ka kamara fana sɔrɔ n bolo yan o kana n ja ta k'an bɔ Sheriff la TV la nin y'o fana sababu ɲuman dɔ ye
donc Sherifla TV fana bɛna kɛ sababu ye ayiwa ka an yira tuguni a ka yirali kɔrɔlenw na kɔfɛ k'an yira mɔgɔw la tuguni k'a fɔ an bɛ se min na olu de ye témoin yɛrɛ Sherifla de ye témoin yɛrɛ ko in na parce que ale de bolila nɔfɛ ka taga fɔ n ka foro la n ka foro 2 bɛɛ ka taa bɛɛ lajɛlen jata a bɛ to k'a yira mɔgɔw la sɔn ni sɔn donc o de ye jirali yɛrɛ ye parce que ni mɔgɔw y'i dɔn yan mais ni mɔgɔ min b'i dɔn fo so kɔnɔ fo foro kɔnɔ o de b'i dɔn donc vraiment n bɛ Sherifla fo kosɛbɛ n ka foli belebeleba yɛrɛ de bɛ Sherifla TV. An b'aw la dɔnniya k'a fɔ ko Renouveau Expo n'a kolobo karila kunu a kɛra wagati dumanba ye n'a b'a bɛɛ lajɛlen bolo bɛɛ k'i ka nisɔndiya yira ka ɲɛsin Renouveau maaw ma denfa ani maaba welele minnu ye kɛnɛ la sɔrɔ u ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin maliden cɛman ani musoman kɛrɛnkɛrɛnna suba min talen bɛ ka ɲɛsin AES jamanaw tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se ka y'a kɛnɛ kan yaasa u ka nimisi wasa sɔrɔ ka sanga ni Renouveau ka nin hakilina ɲuman in tali ye baaraw bɛɛ lajɛlen ka kuncɛ ni munumunu salon dɔgɔfiya min na bɛnna a senfɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ sanni feere kɛwɔrɔw an ka jagokɛlaw ni bololabaarakɛlaw hakaja fɔ ka se sifinnakaw olu ka kulonkɛwɔrɔw ma seko ni dɔnko tigilama Mamadu Dambele ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Dabara o n'a ka folikɛlaw y'u bila u fila ni dɛbɛ la k'a ɲini Ala fɛ Renouveau ka 2e édition Renouveau Expo Ala k'a jira an bɛɛ lajɛlen na. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ yamaruya dile u ma ka se ka dugukoloko baaraw kɛ u ka sigida kɔnɔna ni o ye Wɛnzɛndugu ye sigiba dɔ wɛrɛ o kɛra Manden kɔnɔna na ni u ko ma forum communautaire ni o wɛrɛ labɛnna jɛkulu fɛ u ko min ma Union des associations et des coordinations d'associations pour le développement et la défense des droits des démunis maaw baara in yɛrɛ a kɛra ka sanga ni maaba caman yeli ye a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Joliba dugu o baba kumandan yɛrɛ a seriyara ale fɛ Sherifla Jabaramuso tɔgɔ la Abdul Karim Sako ali bɛ ɲɛfɔli k'a tɔ la. Ni kɛnɛba in bɛ baara kuncɛli ko fɔ jɛkulu fɛ u ko min ma UACDD n'o ye Union des associations et des coordinations d'associations pour le développement et la défense des droits des démunis u ye baaraba minnu kɛ san 2025 kɔnɔna na ni kɛnɛ in bɛ o baarabaw kuncɛli ko fɔ u ko min ma agroécologie paysanne n'o ye sɛnɛ hɔrɔn ye sumasi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka di sɛnɛkɛlaw ma n'o bɛ kɛ sababu ye ka dugukolo ka lakara ni ka sumaw di cogo la min n'a tɛ kɛ kɔlɔlɔ ye adamadenw ma balo sira fɛ dugukolo yɛrɛ a n'a kanfɛnw kabini yiriw la ka taa se jiw n'a kɔnɔfɛnw ma ninnu bɛ se ka lakana cogo min na an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an ka ba Joliba ka lakana Manden commune 11 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dugukolo min ni sɛnɛ tɛ se ka sabati ni ale tɛ wa sɛnɛ yɛrɛ ɲuman tɛ se ka sɔrɔ ni sumasi ɲuman ko tɛ wa UACDD o ka wulikajɔ kunbɛnlen bɛ o ma sumasi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka di an ka sɛnɛkɛlaw ma min n'a dunni tɛ kɛ kɔlɔlɔ ye adamadenw ma wa a tɛ kɛ kɔlɔlɔ ye dugukolo yɛrɛ ma. An bɛ baaraba in filanan kɛnɛ de kan yan n'o ye forum communautaire ye min dabɔra sɛnɛ hɔrɔnya baara min bɛ Manden kɔnɔ yan donc o forum communautaire nin ye san laban salon an y'a beleba kelen kɛ bi an y'a kɛ mais Manden tɔ bɛ wele Manden ye i yɛrɛ wele a kɛnɛ kan a bɛ commune de Manden kun kan mais comme a baara daminɛna Sibi jamana kan o ye Manden ye a baara daminɛna Narena jamana o ye Manden a baara daminɛna Kangaba jamana kan o ye Manden donc u ye welew de lase ɲɔgɔn ma ka n'o kɛnɛ kan bi sɛnɛ hɔrɔnya kɛnɛ ani balo min bɛ du balo min b'a to an t'an yɛrɛ sɔrɔ bana jugu ni fɛnw na ani an yɛrɛ ka se k'an yɛrɛ furakɛ a ye o sɛnɛ o suman siw de kɛnɛ la a ye o dumuni siw de kɛnɛ na minnu kɛra ka sɔrɔ bagaji t'a fan si fɛ an nana o bulon fana de filan kɔfɛ ni o so jɔra a siw marali kama walasa ɲan'an ka bɔ k'an bɛ taa si feerelaw min y'a kɛ nafolotigi ye sɛnɛkɛlaw ma n'i bɔra bi i bɛ taa kaba si san de i bɛ taa fɛn bɛɛ si san de si feere kan bɛ jago de jago min bɔlen bɛ sɔrɔ yɛlɛmabaw yɔrɔ la min bɛ se ka an sɛgɛn mais n'an yɛrɛ ka si b'an bolo sɛnɛkɛla bɛ se ka i kolokola a yɛrɛ ka si la ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ a ma taa jurujugu ta sɛnɛkɛla bɛ se ka baara kɛ n'a yɛrɛ ka nɔgɔ ye a n'a yɛrɛ ka dɔnni ye comme an bɛnbaw b'a kɛ cogo ka sɔrɔ i ma taa engrais ni fɛnbaw ta engrais n'u nana ni fɛn mun ye k'an k'o sɛnɛ ko k'o feere o ma a bɛ se ka engrais k'o la mais an yɛrɛ bɛ min dun an man engrais k'o la donc bi y'o kɛnɛ de ye yan. UACDD ka nin wulikajɔ a fanga a bonyana kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Manden commune kɔnɔna na a ka o wulikajɔ o foli kɛra u ye kabini marabolo ɲɛmaw fɛ n'o ye autorité administrative ye minnu y'a yira u ka kɔrɔfɔliw la k'a fɔ sigida lakana o tɛ gouvernement kelen ka baara ye jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'a kɛ i hami ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma maa minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ a badawolow ma. An ka se yan bi ni ye union sababu ye union ka laɲini nin kan ka fo kosɛbɛ parce que nin ye anw fana ka vision ye ka na gouvernement dɛmɛ an ka se ka baara kɛ cogo di
baara bɛ se mun n'a bɛ se ka jamanadenw nafa baara min n'an bɛ se ka nafa sɔrɔ ka taa sɛnɛ i mana mɛn diɲɛlatigɛ i ko sɛnɛ de ye fɛn kɔrɔba sɛnɛ de bɛ laban et puis fana sɛnɛ de b'a to adamaden an bɛ se ka développer kosɛbɛ an bɛ union fo kosɛbɛ n'u ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Masa a n'a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ setabu k'u bɛɛ fo kosɛbɛ u bɛ cɛsiri mun na dugukolo ko sɛnɛ ko bi an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi a bɛ thème 3 de nɔfɛ fɔlɔfɔlɔ o ye ji ye n'i ko adamadenya i ko ji o ji o ye min ye n'o ye fleuve Niger ye an filɛ bada mun na bi k'a daminɛ bi Sɛbɛnnikɔrɔ fo Kangaba fo Guinée ni an ka baji de baji in bɛ lahala mun na bi bɛɛ b'a dɔn bi baji a sɛgɛnna kojugu baji a tun bɛ min mɔgɔw tun b'a min ka tobiliw k'a la ka fɛn bɛɛ k'a la mais bi lakɔlɔsiw y'a jira ko baji tɛ se ka min hali mun yɛrɛ bɛ ka ba tiɲɛ olu bɛ wuli ka taa ji san de ka na n'a ye bada la k'i min donc o b'a jira sisan ko dɔ kuma sera an ka wuli k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baji in gɛlɛya mun b'a kan a bɛ ka tiɲɛ mun bɛ ka tiɲɛ jɔnw nɔ don an yɛrɛw de nɔ don donc ka fɔ an bɛɛ lajɛlen an ka wuli k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que baji in bɛ se ka kisi pour que baji in ka kisi jɔn kan k'i cɛsiri anw ye gouvernement ye an ma seko kɛ an fana ni jɔn bɛ se ka baara kɛ o ye dugutigiw ye dugutigi mun ni baji bɛ tɛmɛ u ka dugu la olu de bɛ se ka an dɛmɛ kosɛbɛ an ka baji an ka lakɔlɔsi an ka sauvegarder parce que ni an ka siniɲɛsigi ye. Ni baara in kɔni kɛra ni sumasi hɔrɔn yiralen adamadenw na ani sumafɛnw minnu bɔra sumasi hɔrɔn na n'u ko bio ni ka laban ka baaraw kolonbo kari ni yiriba tigɛli ye ni ka an ka ladalafɔliw caman kɛ ka maaw ni fifa. Kunnafoni na cogo wɛrɛw fɛ an bɛ taa Bangoni Janginɛbugu la Bamako sigida fɔlɔ dolanci club min bɛ ni u ko ma ko Aigle club o maaw taara bɔnye kɛ Sherifiladuba kɔnɔna na Bangoni Janginɛbugu la ka bɛn ni araba tɛmɛnen ye décembre kalo tile 24 san 2025 nin taama in yɛrɛ a kun de ka se ka na waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin an fa n'an karamɔgɔ denkɛ ma a se ye di Sherif Ahmed Tijani Aidara ka sanga ni a ka bilasiralikan ɲumanw ye fo ka taa se a ka duwawu sanumanw kɛli ma u ye Sherifla Jabaranso tɔgɔla Kadija Traoré ale bɛ walawalali kɛ kunnafoni tɔ la. Nisɔndiya ni munyamunya de kɔnɔna na Aigle club maaw olu bisimila Zamzam y'u ka denbaya la a seedu Sherif Ahmed Tijani Haidara fɛ a kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye Aigle club maaw bolo ni ka waleɲumandɔn ani bonyamasegi kɛ ka taa a seedu Sherif Ahmed Tijani Haidara yɔrɔ mɔgɔw ka danayɔrɔ isago de bɛ sɔrɔ yen de an ye dugawu ɲini k'a fɛ compétition mun tɛmɛna an ka denmisɛnninw ye u taara u ye jɔnjɔn dɔ sɔrɔ mɔgɔ wɔɔrɔ bɔra mɔgɔ 3 ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ka sabu kɛ mɔgɔ an yɛrɛ ka élèves tila dama ta bɛn donc n'o kɛra jawa dɔ bɛ bi a kun bɛ caya ni ye an nana bonyamasegi kɛ ani club yɛrɛ sinsinni bi k'a daminɛ sinsin na ka na bila bi la a kɛra association ye donc n'a kɛra association ye o y'a tigi ciyalen national international donc o la an nana o fana bonyamasegi kɛ sabula n'i ye hɛrɛ sɔrɔ maa o maa sunna i man ka ɲinɛ a tigi kɔ. Kana bonyamasegi ka tila na o récépissé fana d'a ma a ka dugawu kɛ association ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a denw ka se ka yɔrɔ sɔrɔ kow la armation kɔnɔna na. Combat dɔ organisé len ŋunu commune D la ci fɔra an ye an bolila ka na sira ɲini an ka sababu fɛ ka na dugawu ɲini k'a fɛ Ala sɔnna a ye dugawu kɛ anw bɔra ni mɔgɔ 6 ye an ka mɔgɔ 3 tɛmɛna mɔgɔ 3 binna an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn Ala ka Sherifu n'a dɔgɔninw mɛn an ɲɛfɛ Ala kana jugu se an n'u ma. Kuma talen kɔ baya karamɔgɔ den baya karamɔgɔ fɛ a seedu Sherif Ahmed Tijani Haidara a ye ɲɛfɔli kɛ u ka cɛsiri nafaw kan ni ka sɔrɔ ka u encourager. Ninnu ye nafaba de ye adamaden ka fɛngɛ la n'o ye entraînement ninnu ye nafa fɔlɔ yɛrɛ ye kɛnɛya sabatili ye nafa filanan ye adamaden ka se yɛrɛ kɔlɔsi cogoya la o bɛ ɲini bɛɛ fɛ karate kɛkun tɛ n ka taa mɔgɔw bugɔ ye la karate kɛkun ye kuma dɔ la i yɛrɛ bɛ se ka i yɛrɛ ɲini cogo di mais hali n'o tɛ kɛnɛya min b'a la taa ni ka segin minnu bɛ kɛ o de la a sabati bɛ yɔrɔ minnu na kuma dɔ la n'i y'o ka farikolo kɛnɛya lajɛ ani a ma sabati mɔgɔ minnu bolo kelen tɛ fiyewu kɔrɔ nin ye baara ɲuman de ye an bɛ encouragement kɛ hali bi a kɛli la ani jija ni cɛsiri ye k'a fɔ ko an nisɔndiyara. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko lajɛrɛ in kun cɛla ni nisɔndiya ani munyamunya ye ani duwawu dun kan sanumanw. O de fana b'an sɛnsɛn ni k'an kunna diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma Kafunɛ Bacili fɛ.
Lagine Conakry jamana kono ka bɛn ni Alamusa don ye Faba Conakry kun bɛ ka ŋuna ni jamana ɲɛma General Mamadi Doumbouya ka yɛrɛmangutu baaraw ye ka bɛn ni jamana ɲɛmasigi kalata labɛnw ye minnu dɔgɔdalen don ka bɛn kari nata ma. Jamana ɲɛmasigi kalata min ni a labɛn bi senna n'a bɛna boloda Lagine Conakry kɔnɔ ni furancɛrɔ fanga ma ɲɛma General Mamadi Doumbouya yɛrɛ kanbɔlen don ka fanga ɲini. Ma bɛ se ka fɔ nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini ni fanga jaso kɛra Lagine Conakry kɔnɔna na san 2021 fo ka na se bi ma da kuma do kalatako laban ni fanga kun jasora sɔrɔsiya fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛkun di General Mamadi Doumbouya ma ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye da ka don ni n'a ɲɔgɔnna kalata kuma la Lagine Conakry kɔnɔna na. Lagine Conakry jamana ɲɛmasigi kalata a bɛna fɔ kalata kelen kɔrɔ minnu kɔ ka tɛmɛ a n'o si ma kɛ kɛtogo kelen ye bari sabu ka d'a kan o kalataw ɲɛbila la maaw hakilinaw bi fara ɲɔgɔn kan bɔliw bi kɛ dɔw ta ye cɛbɔ jugɔrɔma dondo ye dɔw yɛrɛ ta ye nisɔngoya jiraw ye nka bɛrata maa bɛ se k'a fɔ u ti ka ye ni yɛrɛmangutu baara sen fɛ bari sabu ka d'a kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ fanga sinamatɔw disi ka fɛgɛn nin waati da in na ka sanga ni jamana ɲɛmasigi kalata in ye o de kɛra sababu ye murutili ma kɛ jango ka nisɔngoya tamaw boloda dugu bolon furancɛw cɛ. Lagine Conakry furancɛrɔ fanga ma ɲɛma General Mamadi Doumbouya a kanbɔlen don a y'a kanu ka manda ɲini manda min ni a bɛna na san 7 kɛ jamana ɲɛmɔgɔya la. Lagine Conakry kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Mamadi Doumbouya a kanuninba don jamana kɔnɔdenw fɛ nka bɛra ta ni cɛ min bɛna kari ɲɔgɔn na ni k'u disi da ɲɔgɔn na k'a sama o ye Abdoulaye Yero Balde ye jamana ɲɛmaa min ni o ka fanga dafirila General Mamadi Doumbouya fɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Alpha Condé o ka fanga kuma la Alpha Condé ka kalanko minisiriso kun kalifalen bɛ ale de la. Lagine Conakry ye jamana min ni dugu jukɔrɔ nafa sɔrɔ sira caman de yakubayalen bɛ yen nɔ nka bɛra ta hali bi k'a ye k'a fɔ Lagine Conakry jamana bi ɲɛtaa sira de kan k'a ɲini ka lafiya lase jamana ma nka bɛra ta n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ fantanya kolokololen don Lagine Conakry jamana kɔnɔna na. Lagine Conakry ka den maa 15 ni kɔ n'i y'o tila fila ye fantanya kelen bɛ ka dadigi kɛ fanba la baloko dɛsɛ fana ɲɔ ɲalen bɛ yen nɔ. Lagine Conakry ka den kalatala maa 6,7 olu de makɔnɔnen don ka bɛn ni jamana ɲɛmasigi kalata natɔ ye min dɔgɔdalen don a bɛna kɛ kari don jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na biro 24 da fɛ. Jamana ɲɛmasigi kalata n'a kɛra ka bɛn kari don ma jaabiw makɔnɔnen don tile 2 o kɔfɛ. Congo RDC jamana kɔnɔ mankanw bi senna hali bi jamana tilebiyan fan fɛ. Afrique du Sud jamana ye welewele kɛ ka taa mugujugu kunkan bilali la teliya la ani k'a laɲini sigikafɔ bakanu don min bɛ kɛ sababu ye bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya sira bɛ se ka minɛ Congo RDC jamana kɔnɔna na jamana in ka se ka kɛ jamana kolosumalen basigilen ye. Afrique du Sud jamana a nana fara jamana caman wɛrɛw de kan ni hakilina in n'a k'a kɔrɔ don min bɛ kɛ sababu ye mugujugu kunkan bɛ se ka bila Congo RDC jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tilebi bolo fɛ kɛlɛw ka bila bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya bɛ se ka sabati ni sigi ka fɔ ye o ka kɛ damu ye o jamanaw hami ye o de ye ka bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya kanu ni Congo RDC ye o kuma na o bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya ɲinini ka kanu ni Congo RDC jamana ye ni jamana wɛrɛ caman bɛ o baaraw la Afrique du Sud jamana farala u kan walasa wulikajɔ buna adamadenw ka hakɛ burujali minnu bɛ ka kɛ san joli a ka se ka jɔ. Congo RDC jamana kalayalen don k'a sababuya kɛ Congo RDC sɔrɔsiya ani mamurutili jɛkulu M24 de bɛ ɲɔgɔn na. Mamurutilen jɛkulu M24 a yirala k'a fɔ Rwanda jamana de ka ko kolokololen don bari olu de ka dɛmɛ bɛ u ye k'u su ka bila Congo RDC sɔrɔsiya la. Bɛnkan sɛbɛn minnu tɛgɛnɔ bilara ani M23 mamurutilen jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ a ma se ka sira sɔrɔ. Lajɛrɛ caman sigira sen kan farafina jamanaw la Congo RDC jamana tɔgɔ la. Bɛnkan ani fɛɛrɛ minnu dajira la k'o ka se ka dangɛnɛmaya walasa bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya bɛ se ka sabati Congo RDC kɔnɔ a si ma se ka bɔ a sira fɛ. Hali kɔsada in na a ma mɛn desanburu kalo tile 4 tɛmɛnen an kɔrɔ bɛnkan sɛbɛn dɔ kun tɛgɛnɔ bilara Washington kɔnɔ Congo RDC ani Rwanda jamana cɛ o yɛrɛ ɲɛmɔgɔya n'a bonya n'a karama ani taama sira cɛ kalani o koɲɛw bɛɛ kun kalifalen don Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump la. Donald Trump jigi kun b'a kan k'a fɔ mankanw fiɲɛ bi bɔ bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya ka sabati nka a bɛra ta a ka o cɛ sira latagama ani o bɛnkan sɛbɛn tɛgɛnɔ bila a ma mago foyi ɲa hali sini karo gɛlɛya waleyaw ni bingani waleyaw bɛ sen na ni ka Congo RDC jamana basigi tiɲɛ. Dɔgɔkun kelen kɔfɛ ni bɛnkan sɛbɛn tɛgɛnɔ bilara M23 mamurutilen jɛkulu u ye wulikajɔ caman boloda o kɔfɛ ni ka Congo RDC jamana dugu dɔw minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sud Kivu mara la. Desanburu kalo daminɛ jɛnsirila tɔnba Nations Unies ka Conseil de sécurité a y'a lajɛ u ka basigili jɛkulu min ni o bɛ Congo RDC jamana kɔnɔna na ka sankelen manda fara olu ka kuntagala kan Congo RDC jamana kɛrɛfɛ min bɛ kɛ sababu ye jamana in bɛ se ka kolosuma.
jɛnsɛlɛgi naani tɔnba Nations Unies ka sɛgɛsɛgɛli dɔw jaabi bɔra ka bɛn arabadenw ma. Sɛgɛsɛgɛli tun bɛ tali kɛ banbaganciya ɲinini de kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la jaabiw y'a yira k'a fɔ Al-Shabaab banbaganci jɛkulu k'olu de ye banbaganci jɛkulu ye minnu ka bagabaga fanga ka bon kosɛbɛ n'u bi ka dankari kɛ bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya ni basigi la Somali kɔnɔ ani Kenya jamana kɔnɔ. Jaabi bɔlenw y'a jira k'a fɔ ko banbaganci jɛkulu Al-Shabaab ka bagabagali kɔfɛ u t'a la ka dan o ma. Wulikajɔ fana bi ka ta kana baga sɔrɔsiya nanama sumalen ma. Al-Shabaab banbaganci jɛkulu sanga ni wagati u bɛ ka susuli kɛ Mogadiscio marisi kalo tile 18 tɛmɛnen. Somali jamana ɲɛma faliko yɛrɛ de kun bɛ u kɔnɔ. U y'o fɛrɛ boloda nka ma se ka ɲɛ sɔrɔ. Banbaganci mɔgɔ ninnu u b'a fɛ ka fɛrɛ kuraw de boloda k'u ka jama caya wasa sanga ni wagati u bɛ se k'u ka banbaganciya waleyaw kɛ ni ka fɛrɛ u ka tiɲɛniw ma. Sɛgɛsɛgɛli dɔ fana jaabi y'a yira k'a fɔ o fɛrɛ bolodalen minnu bɛ u bolo ka se ka jama caya wasa u ka wulikajɔw kɛ ka caya fan caman fɛ. O cayali u fana bɛ ka ba don u ka jɛjugu jandali la. Al-Shabaab banbaganci jɛkulu a bagabagali fanga ka bon kosɛbɛ Kenya jamana kan. Ɲininikɛla dɔw ka fɔ la wulikajɔ minnu ni a bɛ ta ka jamanaw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ɲinini bɛ Somali jamana ani Kenya ko de kun kan. A yirala k'a fɔ sanga ni wagati wulikajɔw bɛ ta ka ɲɛsin sɔrɔsiya ma ani jamana kɔnɔdenw ma. Foronbada ninnu jan bɛ da u ɲɛ mugujuguw kun kan bɛ wuli u kɔ wasa dɔrɔn ka basigi tiɲɛ jamana ka yɔrɔba dilannenw o caman karila banbaganciya fɛ. Maaw tigɛli ka tunu u bi senna hali bi. Hali jamana kɔnɔdenw ka baganw u bɛna jagoya ndaraki ka taa n'a ye. Ɲinan san kɔnɔ banbagaci jɛkulu Al-Shabaab a ye wulikajɔ 6 de boloda kalo 1 kɔnɔna na Kenya jamana dɔrɔn. Ɲininikɛlaw ye hakili jigin kɛ k'a fɔ Al-Shabaab banbagaci jɛkulu ka laɲini ye fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin Somali jamana ma o de ye ka se ka jamana in dafiri ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ n'a ka gouvernement de bɛɛ ci ka bɔ yen. États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump a ye dantigɛli kɛ ka bɛn alamisa Desanburu kalo tile 25 ma k'a sɛbɛntiya a ka kumaw la ko fɛɛrɛ dɔw bolodara États-Unis jamana fɛ sɔrɔsiya binakun kan walasa ka susuli kɛ ka ɲɛsin État islamique banbagaci jɛkulu ma minnu bɛ ka Nigeria jamana basigi tiɲɛ ni wulikajɔw ye. Ka sanga ni bataki dɔ bilalen ye bɔlɔlɔ sira fɛ jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛ a y'a yira k'a fɔ ko États-Unis jamana ka bugubuguli ka ɲɛsin État islamique banbagaci jɛkulu ma Nigeria jamana kɔnɔna na min senfɛ u ye dangari kɛ banbagaci dɔw yɛrɛ ni na ko tajuru sara bere de don. Bari sabu ka d'a kan n'i y'a ta k'a lajɛ banbagaci jɛkulu in n'o ye État islamique ye Nigeria kɔnɔ jamana ɲɛmaa Donald Trump ka fɔ la k'a maaw fanba ye kerecɛnya de ye o kuma na ko États-Unis jamana tɛna n'a sigi ka filɛli kɛ ten k'a ye k'a fɔ maa dɔ ka wuli ni diinɛ tɔgɔ ye ni k'a kɛ birifini ye ka mɔgɔw tɔɲɔ walima ka bin mɔgɔw kan jamana kɔnɔdenw u nana masumalen minnu ma min u ma bon. États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump a kɛlen kɔfɛ k'a yira k'a fɔ États-Unis jamana ye susuli ni bugubuguli kɛ ka ɲɛsin État islamique banbagaci jɛkulu ma Nigeria kɔnɔ min senfɛ ko maa caman sara nka bɛɛ ta banbagaci mɔgɔ hakɛya min sara a da ma se o ma. États-Unis jamana ka ni susuli ni bugubuguli min kɛra Nigeria jamana kɔnɔ ka État islamique banbagaci jɛkulu susu a kɛra jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na États-Unis jamana ani Nigeria sɔrɔsiya ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔ. États-Unis jamana ka ni susuli in ka ɲɛsin État islamique banbagaci jɛkulu ma Nigeria kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye susuli kɛ Sokoto mara la ka taa ni tilebiyanfan ye yen ye mara ye mara min na ni banbagaci jɛkulu lakurawa dagalen do yen nɔ o ye État islamique banbagaci jɛkulu ka bolo fara ye min bɛ wulikajɔ kɛ banbagaci jɛkulu in tɔgɔ la a bɛ san caman bɔ bi yen susura. Nigeria jamana farafaralen do bi. Nigeria jamana n'i y'a ta k'a lajɛ a kɔnɔden bɛ taa se maa 220,000 ma nka bɛɛ ta maaw farafaralen do hakilinaw ti ɲɔgɔn ye ko diinɛ ko kɛlɛ min taara wolo lakanabaliya yɛrɛ la ni ka jamana in degun. Kabiri ni banbaganciya kɛlɛ daminɛ waatiw la san 2009 Nigeria jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya n'a daminɛna ni Boko Haram banbagaci jɛkulu ka wulikajɔw ye o n'a ka tɔnbolo faraw ka bɔ État islamique banbagaci jɛkulu kɔnɔna na maa minnu ni olu bɔnɛna u niw na jamana kɔnɔdenw na ni sɔrɔsiya la a ka ca maa 40,000 ye. Kɛlɛ ɲɛsiranya ni kamanagan y'u lawuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la n'u taru yɛrɛ kalifa jamana wɛrɛw la walima dugu wɛrɛw la o ka ca maa 2,000,000 ye. Ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni diso ɲɛmayaso ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni sanga in ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin ka aw fo kokura kɔ kulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi kɛ n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen in na yan'olu cɛ aw k'an bɛn ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.